Bamako ana lamini na bolomada dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Boubacar Sidiki an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'u wale ɲuman dɔn ni nin dana in gosira kunnafoni maana ni a b'o de ko fɔ Boubacar n'a ma ɲɛ k'a fɔ an nana radio so kɔnɔ sɛbɛnfuraw kalanna kunnafoni ɲuman dili lamɛnbaaw ma o ye wajibi ye baara in de kɛ n'an ma damadɔ tɛ Boubacar k'an jaw kɔni da n'an dilala bɛɛ lajɛlen ka se k'an ye mana kɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ i k'a dɔn danganiya bɛ Hamɛdi Jakite bolo nka e wo ne wo Hamɛdi wo baara in ka se ka ɲɛ sabula o b'a sɔrɔ fiɲɛ turukala maananen don i bɛ yɔrɔ min Mali kɔnɔ Mali kɔ kan i ka se k'an lamɛn o danganiya o bɛ denmisɛnninw ni ka maa bolo a to a ye di Jibson Control n'ale ye yamaruya di an b'an k'a kan ne ko bala cogo bɛɛ di Boubacar ne bɛ n bolo kari ka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le matin sɔgɔmada a boloko siɲɛ 600 60 ani siɲɛ 2 maa min y'a sɛbɛn a to a de ko Hamadi Tamba ko a k'i k'a dɔn fanga ɲɛmaa kumana min ye Ablaye Mayiga ye i k'a dɔn sɔrɔdasi kɛ ja a ko minnu kun kelen bɛ ka bisigi kɛ minnu ŋaniya kun ye Maliko ka ban a ka dafiri sabula o de kun ɲinina Bamanju wulilen u ka kolo kala ko ni i k'a dɔn u ka Bamanjɛ kɛwale la Boubacar jamana bɔda ni donda i k'a dɔn sabula u siranna sɔrɔdasikuluw ɲɛ fɔlɔfɔlɔ i kun b'a mɛn de ko Bamanju bina ayiwa sɔrɔdasiw ka nin yɔrɔ in kan u bɛɛ lajɛlen y'u digisa ka t'u dogo Boubacar k'a dɔn kelen kelen u bɛ bɔ min kɔni maa tɛ yɔrɔ min sɔrɔdasi tɛ yɔrɔ min u bɛ taa binkali kɛ yɔrɔ la sɛbɛnnikɛla ko n'i y'o ye Bamanji baara la dɔrɔn Boubacar dɛsɛ nana i k'a dɔn kɔli nana se t'an ye nana n'o tɛ kuma min ni hakili b'a la u kun kelen bɛ ka jamana kɔrɔfɛla minɛ Boubacar k'a dɔn yɛrɛsagokɛ ni taa ka segin jugu fɛn o fɛn ka d'u ni kun ye u kun b'o kɛ ni duguw ni ɲɔgɔn cɛ Boubacar yalima o bɛ min Gawo ni Awa Kidali n'a Lamini kɔrɔnfɛ dugu yalima o bɛ min tatugulen u la Boubacar yɛrɛ y'a dɔn sa k'a fɔ ko banna u laban u nana jateminɛ kɛ Mali ka donda n'o ye sɔrɔ dondaw ye Kayi donda ka taa bila Sikaso donda taji wulubanaw bɛ don yen Boubacar k'a dɔn ka t'u datu la min ye mobiliw tɛmɛtɔ ye ka taa wuli o la Boubacar Sidiki i k'a dɔn ko o kun bɛ kɛ waati min i b'a ye k'a fɔ min ye jamana sɔrɔ ye i k'a dɔn a ɲɔngirila sabula jamana o jamana n'i ka baara sirilen bɛ tajiko la Boubacar ni o ti sɔrɔ don o don gɛlɛyaw bɛ na o gɛlɛyaw dara ɲɔgɔn kan Boubacar fo ka na i k'a dɔn ayiwa an jamakulu an bɛ to ka jɔ station na taji nɔfɛ Boubacar k'a dɔn an bɛ don min na ko bi jamana ɲɛmaa min ye ayiwa fanga ɲɛmaa ye Ablaye Mayiga a ko yalima k'o bɛ cogo di bi Boubacar nin ɲɛna cogo min na a sababu ye jamanadenw fɔlɔ de sabula jamanadenw muɲuna Boubacar k'a dɔn u y'a dɔn k'a fɔ min ni min dalen don ɲɔgɔn kan jamana fanga nɔ tɛ Bamanjɛ kawale don jamana den bɛɛ lajɛlen ɲɛsigi ɲɔgɔn kan Boubacar an ka Ala minɛ nin bi tɛmɛ a dun dɛmɛnen filɛ nin ye nka min kan ka fɔ jamana ɲɛmaa ye wulikajɔ ni cɛsiri min kɛ a ye dabali min tigɛ dibi la a ye dabali min tigɛ kɛnɛma Boubacar o fana nafa nana yere sabula min ye jamanadenw ye n'an farala ɲɔgɔn kan i k'a dɔn an bɛ mɔnɛbɔ yɔrɔ in kɔni Boubacar a dɔnni bɛ kɛnɛ kan bi maa minnu bɛ dana juguya ni ŋaniya juguya la Maliko banna taji tɛ sɔrɔ bilen jamanadenw bɛna wuli malidenw diminen don a k'a bɛ nkalon o kuma ale ka foli ani gouvernement ka foli o bɛ kɛ ka ɲɛsin jamanadenw ma sabula an yɛrɛw y'a dɔn k'a fɔ nin jamana kelen de b'an bolo taayɔrɔ t'an na Boubacar i k'a dɔn a ɲɛ n'a juguya an bɛ jamana in kɔnɔ o la minnu fana ye cɛsiri kɛ ka jamana ɲɛmaaw dɛmɛ baara in na n'o ye taji feerebaw ye Boubacar ɲinɛ kana kɛ chauffeur kɔ u y'a dɔn saya bi sira la Boubacar u bi don mobile kɔnɔ k'u boli i k'a dɔn taa ka segin la premier ministre ko olu fana ni foli ka kan maliden bɛɛ lajɛlen k'an ka fo sabula nin kɛra sababu ye min y'an ka jamana yɛrɛ ye an k'a dan a n'a se dɔn jamanadenw yɛrɛ bɛ sɔn min ma u tɛ sɔn min ma o bɛɛ lajɛlen dɔnna Boubacar nin bɛɛ taamasiyɛn ɲuman jira do bilen janya a sebali tɛ do nataw la jamana in a na ja ka tɛmɛ nin kan nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le matin kɔnɔ sɔgɔmada
karamɔgɔ dɔ tun kɛra le matin an bɛ u fo ko ten cɛ tan bɛ ni dɛgɛ min mini cɛ i ta ye o la ɲaga ɲimi ye siga t'o la ni ye tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min ko a ma ko sɔri de Bamako la sɔri de Bamako maa min ka fasiri ye nin ye o ye Mayimuna Dumbuya ye Mayimuna ko min ye Mamadu Hawa Gasama ye CNT o wasaden dɔ don a ka taama dɔ senfɛ Côte d'Ivoire jamana ka kɛrɛnkɛrɛnyana Abidjan i b'a ye k'a fɔ Côte d'Ivoire faamaw o ye tɛgɛ da a kan k'a sabu kɛ k'a kun ye kɔrɔfɔ dɔ kɛ n'o folofolola bɔlɔlɔsiraw sanfɛ n'an k'o ma ko réseaux sociaux i y'a lajɛ k'o kɔrɔfɔw senfɛ sa a ye tigɛlimalika caman ta ka ɲɛsin Alassane Dramane Ouattara ma n'o ye Côte d'Ivoire jamanakuntigi ye wa n'i ye kɔrɔfɔ ninnu fana lajɛ o sɛbɛn kɔrɔ kɔmɛ kosɛbɛ Côte d'Ivoire a kiiribulon tigilamɔgɔw yɔrɔ o kɔni ye tɛgɛ da Mamadu Hawa Gasama kan ka taa a lasago kaso kɔnɔna na baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɔra ka kɛ juillet kalo tile 2 tɛmɛlen san 2025 kɔnɔna na n'i y'a lajɛ fana i b'a ye k'a fɔ maa min kɔni nana ka na a surunali don o kɔni o de ye Maître Konate ye ale ye wulikajɔ kɛ min ye Mamadu Hawa Gasama ye a yɛrɛ de ye wele bila Maître Konate ma a ka se ka na a surunali don waasa bolo min t'ale filɛ ka d'a kan a bɛ se ka bɔ bolo in giriya kɔrɔ cogo min na maa bɛ se k'a fɔ wulikajɔ a nafa ani a jɔyɔrɔ o yela o bawo min ye kiiri laban minnu bɔla ka kɛ n'a jirala k'a fɔ n'o baaraw bɛɛ lajɛlen nun donna ka bɛn janvier kalo tile 30 ma san 2026 a jirala sa k'a fɔ min ye Mamadu Hawa Gasama ye k'a kan ka san 3 kɛ kaso la wa min ye amande ye o ye sefa wari miliyɔn 5 a kan k'o fana sara wa ni san 3 kaso banna amande saralen kɔ i b'a ye ko san 3 fana k'a b'o kɛ a kana munumunu Côte d'Ivoire dafɛ wa n'i ye nin bɛɛ lajɛlen lajɛ kunun ko kunnafoni kɔni bɔla ka bɛn canjala maaw bɛɛ lajɛlen mawna maaw bɛɛ lajɛlen dabali banna b'a b'a la k'u yɛrɛ ɲininka ko yalima Mamadu Hawa Gasama a ka bilali cɛncɛnni ka cɛnni na tiɲɛ don wa ɲininkali bɔn bɛ ka kɛ fasirikɛba a ko k'olu kɔni ye kunnafoni sɔrɔ ka bɔ a yɛrɛ a ka dudenw olu masurunyana u kɔni ye wulikajɔ caman kɛ waasa min ye Mamadu Hawa Gasama ye a ka se ka bila lafiya kɔnɔna na wa min ye kaso ye a ka bɔ o kɔnɔna na ka bɔ Côte d'Ivoire k'i kunda faso Maliba kan maa bɛ se k'a fɔ e ko a tɛ Air Ivoire yɛrɛ kɔnɔ ka na ka ban wa awɔ a bilala de wallahi maa mɛn yɛrɛ kalala fili wa ayi maa mɛn koyi a bilala an kɛ ɲininkali de b'a la ka kɛ yalima san 3 kaso ani sefa wɛrɛ miliyɔn 5 min kun ɲini b'a fɛ min ye Côte d'Ivoire jamanakuntigi Alassane Dramane Ouattara yalima i y'a dɔn u ka sariya sunba o kɔni bɛ yamaruya di jamanakuntigi ma a ka yafa kɛ kasoladen dɔw ma n'o ye grâce présidentielle ye ko yalima o de tala ka Gasama sɛgɛrɛ wa ɲininkali bɔn bɛ ka kɛ hali n'a sɔrɔla Côte d'Ivoire faamaw olu ma sɔn ka kɔrɔfɔ ni ɲɛfɔliba kɛ bilaliko in kan a kunba kɛra fɛn min u ma fɛn fɔ a kan wa min ye Côte d'Ivoire kiiribulon tigilamaw ye n'o ye juges ye olu fana u ma laseli kɛ a ko kan wa n'i ye anw fana ka fan ta k'a lajɛ anw fana ka maaw olu ma sɔn ni ka ɲɛfɔli kɛ a ko kan min ye waati ni don nataw kɔnɔna ye Mamadu Hawa Gasama dɔnko ala n'a cunna faso Maliba kɔnɔna na yan fɛn minnu bɔra ko in na ani ko in yɛrɛ nana cogo min na maa min don ani da don a la ni k'a bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ nin sɛbɛn min na y'a salo ka bɔ sɔri de Bamako kɔnɔ Mayimuna Dumbuya a ka fasiri don Bagatigi n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le républicain Worodugu Jeko ani Foroba Ɲada a baloko siɲɛ 7 400 siɲɛ 13 maa min ye nin sɛbɛn a tɔgɔ de ye ko Agibu Sogodogo Bouakari i k'a dɔn ala ye cɛnin min da sandan balo kama a ti sa abada a sa 9 Bouakari i k'a dɔn kɛlɛ Musa mara Musa Bagatigi i k'a dɔn a ye fangaya caman kɛ jamana in kɔnɔ a ye jɔyɔrɔba caman kɛ Bouakari nka kɔsɛ in na i k'a dɔn a bɛ latigɛ ni da k'a bolo sabula ni kiiritigɛlaw karilen bɛ ɲɔgɔn na Bouakari fasiriba ko a ko février kalo tile 9 sigikun kelen tɛ nin kuma in ye koyi sabula cour d'appel de Bamako Bouakari i k'a dɔn kiiri fɔlɔ min kɛra Musa mara la n'o de ye a ka ɲangi k'a minɛ k'a datugu o kiiri kɛra n k'i ɲininka cybercriminalité fɛ min kɔni cour d'appel de Bamako ye olu ko anw da wɛrɛ tɛ nin na koyi kiiri fɔlɔ min kɛra anw jɛna n'o ye Bouakari o dun bɛ mun ko fɔ Musa mara san 2 kaso i k'a don datuguli san 1 i k'a dɔn kɔni yafa bɛ k'a ma o la n'a ma ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ u k'o de ma tubabukan na sursi Bouakari i k'a dɔn ayiwa nin kuma in fɔ maa caman kɔni b'a la u kelen kura a ka sɔrɔ nin donba ŋana min bɛ yen min ye Bahamu Daga ye
Bamude ka kumana a ko jɔngwala cour d'appel de Bamako olu ka kiri i ka do olu k'a fɔ k'u jɛna ni pôle national de lutte contre la cybercriminalité olu ka kiri tɛmɛnen ye a ko i k'a dɔn ala de ka bon a ko nka an bɛ donni minɛ ko bi min ye nin wuli ka jɔn ye ani nin jateminɛ ye u ye jalaki min da ka Musa Mara sɛgɛrɛ a ka dɔn a ka faamu k'a fɔ Musa Mara kabilatugu don dendigi don a ka denbaya ka bon o tɛmɛnen kɔfɛ cɛkɛda belebeleba dɔ ɲɛmaa don a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ a minɛnen bɛ ka datugu nin y'a kalo 7 ye Bouakar i k'a dɔn taayɔrɔ t'a la nayɔrɔ t'a la kuma fɔrɔ tɛ nka ale dalen don a la Bamude ka fɔ la kiiribulonba min n'o bɛ yen ni wa o b'u yamaruya Bouakar Sidiki u ka ko wɛrɛ kɛ i k'a dɔn kiiribulon kɔnɔ n'u k'o ma tubabukan na pouvoir cassation Bouakar Sidiki i k'a dɔn u tɔ y'o ye olu dalen don a la k'a fɔ u bɛn'o kɛ n'o kɔni kɛra Musa Mara ka bilali ni ka taa kaso a dɛngɛniyalen don n'a ye k'a fɔ o bɛ kɛ Musa Mara cɛ min don maître Muntaka Tall ka fɔ la a ko a minɛ furadama ka n'a bila bi la Musa Mara ka limaniya ma tila a la a bɛ sali cogo min n'a b'o kɛ ka kɔrɔ Bouakar Sidiki k'a dɔn a ka suna a ma tiɲɛ a bɛ suna cogo min i n'a fɔ a bɛ suna a ka so sabula limaniyaba de bɛ Musa Mara la i k'a dɔn a dalen don ala ko la ale Bamude ale dalen don ala k'a fɔ ni ala ni kɛra jɛnna n'a ye min kɔni y'a ka bilali o tɔ man jan sabula min ni min wɔlen don ka jalaki bin a ko i k'a dɔn a bɛ se ka kɛ nka n'i ye jateminɛ kɛ jamana kɔnɔ wulikajɔ ni taabolo la Musa Mara a ko a minɛkun de ye a yɛrɛ ye kunnafoni dɔw fɔlɔ i k'a dɔn a b'o ka kunnafoni di siraw kan min kɔni ye jalakiba yɛrɛ ye e ko a ma ta o de la wa o k'i bɔ yen i k'a dɔn maa minnu minɛnen bɛ n'u bɛ kaso la a kun taara i ɲɛ da olu dɔw kan a bɔlen yen sa a y'a jira k'a fɔ olu caman ka minɛkun kɔni de ye i k'a dɔn u ka hakilina k'u b'o fɔ jamana kɔnɔ o dun yamaralen bɛ o minɛkun y'o de ye Bouakar a na kɛ nin jalaki ninnu de b'a nɔfɛ min ye Bamude ye a ko a dalen don kiiribulon la kiiritigɛlaw na faamuyali kɛ u bɛ min nɔfɛ k'o kɛ n'o kɛra don o don Bouakar Sidiki o ko min ma ko pourvoi en cassation o kɔrɔ ye dɛ ka a jira k'a fɔ jaabi min bɔra ka bin i ka ko kan i ma jɛn n'a ye nin kun ye sɛbɛnni ye ni kiiribulon b'o sanfɛ i bɛ laɲini kɛ u fana k'a juge nin kun ye sɛbɛnni ye an ye min bɔ le républicain kɔnɔ a ka bi bɔli la le républicain karamɔgɔ Daba Tunkara an bɛ u fo ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko le nouveau réveil nouveau réveil Jean-Pierre James nin y'a ka fasiri ye Jean-Pierre ko k'an ka taa Kalabankɔrɔ commune rurale o mairie ba kɔnɔna na dunko juguya o ɲɔ ɲɛlen bɛ yen koyi bawo min ye bureau du vérificateur général ye ale ye wulikajɔ kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ munumunu salo foroba nafolo bɛ di foroba cɛkɛda bolofara ma ka se ka munumunu salo kɛ u ka wagan dɔw kɔnɔna na yalima wari min bila an b'u ka bolo kan walima wari min bɛ u bolokɔrɔ wari in don bɛ a da ɲuman fɛ wa walima wari a taamɛ mini ɲininkali ni sɛgɛsɛgɛliw taara bɔ fɛn min kan sefɔ wari 1,100,000 o de tununa Kalabankɔrɔ mairie o wagande kɔnɔna na o ka ca kojugu sefɔ wari 1,100,000 mairie kuturu a tununa jɔnni y'a dun ɲininkali kɛ min ye Jean-Pierre James ye le nouveau réveil kɔnɔ ale kɔni y'a jira sa k'a fɔ min ye nin sɛgɛsɛgɛli ani nin fɛsɛfɛsɛli ye commune rurale de Kalabankɔrɔ o mairie ba kɔnɔ i y'a lajɛ dunko juguya jongo ala o de kɔni kɛ bɛ mairie a lataamabagaw n'o y'a baarakɛlaw ye u ka sinsin bere ye wa n'i y'a lajɛ fana sɛgɛsɛgɛli a bolila furanjɛ min kɔnɔ a bɛ san 2022 23 24 fo ka taa se juin kalo tile 30 ma san 2025 i b'a ye k'a fɔ ni furanjɛ kɔnɔna na sefɔ wari 1,100,000 o tununa i b'a fɔ to tununa nogo la nka n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ ko in bɛ maire 2 de n'a ka maaw ni ɲɔgɔn cɛ koyi fɔlɔ o wulila ka bɔ a place la n'o y'a jɔyɔrɔ ye novembre kalo dɔ san 2024 n'o de ye Cɛkura Amadu Jara ye o n'a ka équipe olu gbɛnna ka bɔ yen fo ka wulusu u nɔfɛ délégation spéciale min fana nana sigi dɛ 2024 kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ k'a minɛ o don ka na se 2025 ma juin kalo tile 30 i b'a ye k'a fɔ min ye nafolo ye o kɔni a b'a la ka taa i b'a fɔ jinɛko maire gɛnna délégation spéciale min nana nafolo o wo ye ma olu fana nɔna o bɛ ɲɛfɔli kɛ o bɛ ɲɔgɔn ɲininka e ko sigida jumɛn don Kalabankɔrɔ commune u k'u minɛ
a fundeni min boto ala ma kisira ko MCA ma nogo sisa nam aywa mi Jean-Pierre James ye jongo ala aya jira sa ka fo mi ye bese ngoni tiyai o te nazara kana nepotisme ye sawa o de nyon yelembe kalabangoro communally o mairie korona wani ya laje fana na folo mi no ko ngera fese liye ko sugublon do de latemena adda tula sugublon mi varana nanda be se oma o de groupe scolaire Mamadou Kounda o mi vlene kalabangoro de o koni o sugublon no de marché numéro 0027 ni yo laje en 2025 février galo do tle muga ani segi en 2024 ibaye ka fo o sugublon tala ko di entreprise doma o entreprise de ma bara ke ka se a hagela o wa mi furusiri fana ye o fara jatim nena ya do ni ko be ti ga furusiri na folo do be kango sara o nafolo o fana ni yo laje o nafolo o mabla nafolo marala amablo ka o ande kono furu min zirila furu bata ani kele ni keme konondo ani biwlo vla ni kele wari munu be sara ola o wari belajile o bala ka ta fiye fe alishini ataroma ye utinye o tabolo min filɛ ye min ye maire kɔrɔ ye o min wulila ka bɔ a jɔyɔrɔ yan délégation spéciale kana n'o ye cɛkura Amadu Jara ye ko min ye a ka mari sugubulon minnu n'olu dila o sugubulon ninnu kɔni kan ka sɛbɛkɔrɔ fɛsɛfɛsɛ k'o sɛbɛkɔrɔ lajɛ marché dilan minnu ma n'a baara ma kɛ ka bɛn n'a hakɛ a waati ye bu waati bolodalen ni a bɛ wele ko pénalité ni kan ka ɲagi o pénalité n'i y'o lajɛ sugubulon 6 bɔɲɔgɔnko o bɛ taa sigiyɔrɔma 6 la i b'a ye k'a fɔ o wari min n'o kun fara kun kan ka sara dɛ o ma don mairie wagande kɔnɔna na nin bɛɛ lajɛlen b'a jira sa k'a fɔ sefo wari o miliyɔn 119 fɛsɛfɛsɛli taara ka ɲɛsin o de ma miliyɔn 19 o sera ka ɲɛfɔli kɛ o kan nka min ye miliyɔn 100 ye hali sini o b'a la ka taa i n'a fɔ ni jinɛ wulila k'i jɔ furufuru a bɛ on dirait i b'a fɔ komi sen de bɛ nafolo kɔnɔ kalabangɔrɔ wagande nafolo wagande in kɔnɔna na o de kɔni t'a sugu nafolo bɛ taama de wa u b'a fɔ ko jinɛ a tɛ taama mɔɔw de y'a sɔn ka taama o ye wari taamatɔ ya u y'a sɔn de i ko n k'a fɔ cogo di u y'a sɔn de ni de y'a to anw ka nin gudɔrɔn ninnu ka cɛncɛn de n'an bɛ sigi a sanfɛ n'i y'i fara de fɛrɛminɛ na i bɛ yaara dugu ma e bɛ bɔ yen de a tɛ fɔrɔn kalabangɔrɔ kulu b'a kɛ e ye yen ka di yan n ko ne ye yen ka di wala gudɔrɔn t'a la ka furan ka nin wa min ye route intercommunalité ninnu si t'a la ka dilan a bɛɛ cɛlen don wala a bɛɛ cɛlen don nin bɛɛ bɛ se ka ta ka da Madina kunna cogo di route nationale de bɛ dilan Madina fɛ nka maires sigi bɛ yɔrɔ minnu na gudɔrɔn minnu bɛ munumunu salo kɛ u ka commune kɔnɔna na maires de kan k'a dilan aw b'a la ka nɛmunu kɛ aw t'a la ka baara kɛ o bɛ kɛ cogo di i ɲɛ b'i la i bɔra ka tasuma wuli ka tasuma wuli ne m'a sɛbɛn dɛ Jean-Pierre James ka sɛbɛn y'a dɔn Amady i delila ka taa ko dɔ ɲini maire fɛ caméra jɔ a kan yan a filɛ de ye ne ka fɔli tɛ o maire in fana ko man di ye de koyi i y'a ye wa maire in ko man di ye o mun b'a ko goya ye n ka maa dɔn wa en tant que a bilala n ka commune ɲɛmaaya ni i munumunu n'a ye siɲɛ 1 siɲɛ 2 n'a ma fɛn kɛ o ye ka mun fɛn kɛ ninnu si tɛ ne dɔn wa ne ka taga ye waati min na ni hakili b'a la n ko i ma ko n taara n ka carte biométrique ɲini hali sini a fɔra ko carte biométrique bɛ kalabangɔrɔ mairie ba kɔnɔna na ne ye siɲɛ 2 kɛ yen a ma ye j'étais obligé ka taa wari de bɔ ka n ka carte biométrique labɔ i ka dugukolo papier ko ne ka sɛbɛn dafalen bɛ n bolo kana nkalon da n na ayiwa naam min ye Jean-Pierre James ye nouveau réveil kɔnɔna na ale kɔni kɛn bɛ ka jira sa vérificateur kɔni tɛmɛna yen o wa min ye kiiri tigilamɔgɔw ye olu de kan k'u labɛn waasa min ye sefo wari miliyɔn 100 o min dunulen filɛ nin furancɛ kɔnɔ k'a minɛ san 2022 ka taa se 2025 ma sefo wari miliyɔn 100 a taara sira min fɛ maa minnu bɛ ɲɛmaaya la u ka wele u ka sɛbɛkɔrɔ ɲininka nin ko sɛbɛn jɔn mina y'a salo ka bɔ le nouveau réveil kɔnɔ Jean-Pierre James a ka fatiri don ne ko bala cogo bɛ di Boubacar Sidiki ne bɛ n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u ka Mali l'indépendant a bolo ko siɲɛ 600 300 siɲɛ 87 maa min ye nin sɛbɛn a tɔgɔ de ko Dawuda Sangare ministre Fasun Kulubali ministre Fasun Kulubali ale de bɛ foroba ca kunna Boubacar Sidiki i k'a dɔn ani maaya sabatili i k'a dɔn a kumana février kalo tile 6 tɛmɛnen a ye lettre kɛ kangari da don ni ka ɲɛfɔli kɛ sariya ye min ni min fɔ jɛnbi
bi kɛ ni min ye jɛndi kɛ ni min ye foroba baara la Bouakari n'i ye sɛbɛnfura in da Fasu Kulubali ka ayiwa lettre in kɔnɔ a ko min ye baarabila ye n'o ye gɛrɛbu ye Bouakari k'a dɔn foroba cakɛda minnu bɛ yen ani kɛnyɛrɛye minnu bɛ yen ɔhɔ tiɲɛ don maa o maa n'i bɛ sara de ta kalo la i kɛra foroba cala o i kɛra kɛnyɛrɛyew la o Bouakari k'a dɔn ayiwa min ye baara bilali ye baarabila n'o ye gɛrɛbu ye a ko i k'a dɔn i yamaruyalen don n'a ye nga Bouakari k'a dɔn dafaw de b'a la i k'a dɔn kɛcogow de b'a la ni maa min y'o kɛcogo fana majɛ Bouakari Sidiki i mana kɛ syndicaliste ye o i mana kɛ n k'i ɲininka maa o maa ye ka wuli de i k'a dɔn yɛrɛsagokɛla foroba baara la sabula nin kɛra walima an ye nin mɛn Bouakari i ka sin ka baara bila ten canja la a ko i k'a dɔn i k'an ka nɔminɛnin bɛ se ka kɛ k'i gɛn k'i bɔ baara yɛrɛ la wa min ye kaso yɛrɛ bɛ se k'o kɛ a ko ni maa min ye foroba baara jateminɛ bɛnkan sɛbɛn minnu b'a la n'o ye jamana constitution ye juillet kalo tile 22 san 2023 bɛn kɛra minnu kan Bouakari Sidiki minnu fana tɛ a wa jɛnsinali foroba baara a sariyaw sɔsɔ n'o ye OIT ye min ye gɛrɛbu ye n'i ma ɲɛ i b'a kɛ ko dɔw bɛ olu kan ka dafa sabula sarakisɛ min bɛ yen n'o ye loi numéro 87 min kɛra août kalo tile 10 san 1987 o bɛ mun de fɔ ayiwa an ka service daw la ani foroba cakɛdaw la a ko sarakisɛ jɛlen don koyi Bouakari Sidiki a ko n'i ye sɛbɛnfuraw ta k'a lajɛ bɛn kɛra min kan jamakulu bɛ se ka jɛ ka bɛn a kan k'a fɔ anw ye baara bila baara bila in bɛ tali kɛ ka ɲɛsin i k'a dɔn a ka ɲinifɛn minnu ma wajibi don i k'olu ɲɛfɔ anw bɛna baara bila ayiwa nin don in k'a daminɛ nin don in ka taa bila nin don in o fɔli ye wajibi ye i b'a bila kun min na o fana fɔli ye wajibi ye Bouakari Sidiki n'i y'o lettre kɛ k'o bila ka taa i ɲɛmaaso la walima i bɛ cakɛda min na Bouakari Sidiki i k'a dɔn ɛlɛ ni ayiwa min ye baara bila ye i n'o kɛli sariya b'i yamaruya o la hali o fana n'a ta bɛɛ Bouakari Sidiki wajibi don i kan n'i ma ɲɛ k'a fɔ i bɛ sɛbɛn kɛ tile 15 yanni i ka baara bila Bouakari Sidiki i bɛ mɔgɔw ladɔnniya k'i ka foroba ca ni k'o ladɔnniya a k'o tɛmɛnen kɔfɛ n'i ma ɲɛ k'a fɔ baara bilala u bɛɛ lajɛlen kɔfɛ u ko min ma tubabukan na service minimum Bouakari Sidiki k'a fɔ minan bɛɛ lajɛlen de taara ka fɛn bɛɛ to yen yɔrɔ yɛrɛ langolonden don o tɛ kɛ service minimum Bouakari Sidiki i y'a dɔn n'a fɔra sisan anw y'a fɔ Bouaye k'an bɛ baara bila n b'a ka misali de d'i ma an k'a fɔ Bouaye anw de baara kɛ bilen awa anw dara chômer awa bi wajibiya jibi kan o ka to yan hali n'a bɛ misigi kan a bɛ to ka misigi ni misigininw k'a la c'est ça o de ye service minimum ye Bouakari Sidiki fasiri b'a kɔ a ko ministre Fasun Kulubali a ye nin ɲɛfɔli kɛ Bouakari Sidiki ka wuli se bɛ n ye i k'a dɔn ayiwa anw kɔni an ka sara balana nin kɛra anw na Bouakari Sidiki k'a dɔn panbala o dugusɛjɛ wa an ye baara bila Bouakari Sidiki a ko sariya b'i nɔ minɛ dɛ Fasun Kulubali ko a k'o ti kɛ a ko baara bila n'a sariyaw de don Bouakari Sidiki wajibi de don tile 15 i bɛ sɛbɛnni kɛ i bɛ baara bila kun minnu na i b'o ɲɛfɔ wa i b'a bila don min ka taa bila don min na i b'o fana sɛbɛn Bouakari Sidiki o tɛmɛnen kɔfɛ min ye cakɛda min n'i b'a la minan minnu bɛ yen i k'a dɔn janto minnu kan ka k'o la maa damadɔni kan ka bila k'o baara k'a kɔfɛ a k'o kɔni ye wajibi a k'o kuma jamana bɛ danga min na wajibi don an kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ka Bouakari ani min kɛli ka kan min fana n'o ayiwa fɔli ka kan Bouakari walima i k'a dɔn min bɛ wajibiya an ka fana i k'a dɔn dɔnni o ye wajibi foroba baara la Bouakari Sidiki a ko i k'a dɔn ayiwa mɔgɔ bi baara la a ti sara Bouakari Sidiki o ti ɲɛ a ko code du travail o y'o fana sɛbɛkɔrɔkɔ nin fɛn o fɛn fɔlen filɛ nin ye a ko sarakisɛw de bɛ yen wa minnu b'a baara kan k'a kɛ u b'a dɔn fana n'i ma ɲɛ i bi syndicat kɛ Bouakari Sidiki wajibi de don i kan service daw kan ka sigilen bɛ ko minnu na baara kan ka bila cogo minnu na a kan ka ta cogo minnu na a bɛɛ sɛbɛnnen de k'a kalan nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ tɔgɔ tun kɛra l'indépendant bɛ u fo n'i ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min ko a ma ko soir de Bamako soir de Bamako Mayimuna Dumbuya nin y'a ka fasiri ye Mayi ko k'an ka taa centre culturel islamique la dɛ n'i y'a lajɛ maison du Hadji o t'o tɛ du kɛnɛmana na ye wa n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ centre culturel islamique n'i y'a lajɛ min ye u ka direction ba ye baarakɛlaw u dusuba kasalen don direction o ɲɛmaya bulon kɔrɔ bi n'i y'a lajɛ fana i b'a ye k'a fɔ min ye kalo 16 o kɛn bɛ k'o de kɛ sara tɛ u ye hijigɛrɔ
ni an bɛ taa hijikɛyɔrɔ la an bɛ taa a bɛɛ ɲɛnabɔ min ka don kariw kɔnɔ awɔ yen do ala baarakɛlaw kalo 16 donc ala o kɛmɛ k'o kɛ denbaya o bɛ balo cogo di ɲininkali bɔ bɛ ka kɛ kun tɛ bɔ fɛn min na muɲu tɛ o ɲɛ i b'a ye k'a fɔ bin ye baarakɛlaw ye u ka lafasali tɔnjɛkuluba i n'a fɔ i di yɛrɛ datula a la baara tɛ bila ten n'i bɛ baara bila i b'a bila kun fɔ donc ala sɛnikaw u ye wele bila u ka baara ɲɔgɔnw ma ka se ka min ye ntɛnɛn tɛmɛlen ye ka ɲɛfɔli kɛ o foroba lajɛrɛ senfɛ sa u y'a jira k'a fɔ olu kalo 16 filɛ nin ye denbayatigiw ye u ye nka min y'u ka sara ye baara min kɔni n'u b'a la k'a kɛ diɲɛ don o don ka sɔli ka wuli ka na baarayɔrɔ la jigi waati o fana dɔlen don sariya kɛmɛ ka nin bɛɛ lajɛlen perepere-latigɛ ko ka ko kalo 16 filɛ nin ye olu n'u somɔgɔw fɛ u t'a la ka wari da u tɛgɛ ɲɛmayabolo u ye kulekan bɔ ka ɲɛsin olu ma i b'a ye k'a fɔ fasirikɛla n'o ye Maimuna Dumiya ye a ko ɲɛmayaso ko olu tun bɛ dɛmɛ minnu sɔrɔ ka bɔ kɔ kan dɛ o dɛmɛ ninnu de sumayalen don walima dɛmɛ ninnu jɔn ko ala i b'a ye k'a fɔ minnu bɛ na o tɛ labɔli kɛ kosɛbɛ i ye problème ye sa wa aw bɛ taa cɛkɛdaw sigi k'aw jigi da dɛmɛ de ka kɛnɛmana na aw tɛ fɛn dɔw créer kɔnɔna na yan minnu bɛ se k'aw sutura non ça ce n'est même pas vrai fɛn yɔrɔ in yɛrɛ tɔgɔ centre islamique centre islamique je confonds ɲɛna ko yɔrɔ dɔ in de don Magantalaw ka fɛnw bɛ ɲɛnabɔra min maison du haji b'o de kuru kɔnɔ non mais u tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la oui min ye centre culturel islamique ye a ɲɛmayabolo n'o ye direction ye u kana ko in gɛlɛya u k'a fɔ Hayidara ye u k'a fɔ Bani ye e m'a fɔ ko centre islamique silamɛ bi fɛn o fɛn la sirikɛ ka ko y'o ye ayiwa u k'a fɔ a ye a ka nin doni ta nin ye baarakɛlaw kalo 16 ye saramadiw ma a Seyidu Usumani Madani Serifa Hayidara nin ye silamɛ baarakɛlaw don baarakɛdenw don nin ye nin doni d'i ma n y'a d'i ma a b'a ta min ye wulikajɔ ye ntɛnɛn tɛmɛlen baarakɛlaw kɔni tɛgɛ de b'u kuncɛ la ni ka worondo bawo o kɛn bɛ k'a jira sa k'a fɔ olu ka denbaya u t'a la ka balo tuguni olu jigi ye saranin kelen min ye o kalo 16 filɛ nin ye sara in t'a la ka sɔrɔ o bɛ min ɲini ɲɛmayabolo fɛ n'o ye centre islamique ɲɛmayabolo n'o y'a direction ba ye u ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ sarakɔrɔ minnu filɛ nin ye n'o ye kalo 16 ye o ka sara joona u ka fɛɛrɛ ni dabali fana sigi sen kan min ye sara ninnu bɛɛ lajɛlen n'o ye kalo 16 saralen kɔ kalo tɔ minnu bɛ na a ni ɲɔgɔn ko o degu a kana baarakɛlaw sɔrɔ tuguni bawo n'i y'a lajɛ baarakɛla ani y'a ka sara ye ni sara n'a t'a la ka sɔrɔ a bɛ maanifin galabundanya a bɛ kɛ sabu ye baara minnu bɛ boloda baarakɛla fɛ cakɛda kɔnɔna na jɔn ko ala a caman bɛ yen a tɛ kɛ ni ka se a hakɛ la n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ min ye centre culturel ɲɛmayabolo ye o y'a jira sa i n'a fɔ n y'a f'i ye cogo min na kuma camancɛ la olu jigi dan bɛ dɛmɛ min kan n'o bɛ bɔ kɔkan na ka na di u ma n'o o ka musaka caman bɛ ɲɛnabɔ ni o ye ko dɛmɛ ninnu de sumayalen don wa o ni dɛmɛ diba ninnu u bɛ kumaɲɔgɔnya la o kumaɲɔgɔnya o fana de sɛbɛkɔrɔ sumayalen don nka k'u jigi dan b'a kan waati ni don nataw kɔnɔna na furanna sɔrɔ nin baarakɛla ninnu ka kalo 16 a degun na k'u ka saraw bɛɛ lajɛlen sara k'a da u tɛgɛ walasa nisɔndiya o ka se ka ye o bɛɛ lajɛlen ɲɛda kan ni ŋo sɛbɛn même n'a y'a salo ka bɔ soir de Bamako kɔnɔ Maimuna Dumiya a ka fasiri don ne bɛ n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le jour clé a boliko 490 ani siɲɛ 4 Boubacar k'i k'a dɔn marakaw ka don gɛrɛngɛrɛnni seko ani dɔnko marakaya yɛrɛ ɲɛ ka fɔ Boubacar u k'a ma to a kan na journée culturelle de Gidi Maga Boubacar sɛbɛnnikɛla ko min ye Lamini Sisɔkɔ ye a k'i k'a dɔn nin zɔn kɔnɔ kosɛbɛ sabula min ye marakaw ye Gidi Magan a to a dalen kun don Gidi Magan de la Gidi Magan n'u ye dugu ye min bɛ Kayi fɛ sibiri tɛmɛnen na min ye ayiwa Memorial Modibo Keita hadamaden bɔra i k'a dɔn i n'a fɔ kɔnɔkulu Boubacar k'i k'a dɔn sabula marakaw ka don min ye u ka seko ani donko laadakow ni kɔrɔlenw i k'a dɔn a ka taa fɔ ɲɔgɔn ye maa minnu y'a hakilina sɔrɔ o ye association Gidi Magan kafo minnu bɛ Bamakɔ sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn kɛnɛ Yakubali ma min n'an bɛɛ lajɛlen dafara kɛnɛ kan a bonya n'a karama o talen bɛ ka di saritigi dɔ ma magistrat min ye Boubacar Gala Jɔ Kamara Boubacar ale kɛrɛfɛ
Idrissa Sise kun be o de président Gidi Magan kafo ye ka taa se ngi ɲininka ayiwa min ye Gidi Magan gaw Boubacar Sidiki k'a du ka dugu maaba ani ciden caman de kun bɛ kɛnɛ kan Boubacar Sidiki k'a dɔn Gidi Magan Dakan de Kayi ani Faransi Boubacar Sidiki k'a dɔn cidenw bɔra nin bɛɛ lajɛlen la ka na a ma don ma koyi sabula marakaw ka association wɛrɛ minnu bɛ yen olu ka ciden caman kun bɛ kɛnɛ kan i n'a fɔ ACS Mali n'o ɲɛmaa bɛ dɔgɔtɔrɔ Adramani Sila bolo je comprends Ita Adramani Sila dɔn ministre kɔrɔ in dɔgɔtɔrɔ Adramani Sila Boubacar Sidiki ani AESM min ye sunpu kafo Boubacar Sidiki k'a dɔn nin jɛkulu ninnu bɛɛ lajɛlen kun bɛ kɛnɛ kan sɛbɛnnikɛla ko nin y'a siɲɛ 4 n'a ye min ye ayiwa Jahunu min n'olu fana ka cidenw kun bɛ kɛnɛ kan n'o ye AGD Jahunu Jahunu Jike olu fana kun bɛ kɛnɛ kan a ko tuma min ni ko nana daminɛ o ye Mali ka jɔnjɔ kalan o dɔnkili dara i k'a dɔn marakakan na maraka denmisɛnw fɛ denmisɛn minnu bɛ kalan na n'o ye étudiants ye u y'a bayɛlɛma ka bɔ tubabukan na k'a kalan marakakan na Boubacar Sidiki o kɔni gɛn a hadamaden nisɔndiyara sabula a dɔnna k'a fɔ an bɛ kɛnɛ min ka kɛnɛ wasalen président association Gidi Magan kafo min bɛ Bamakɔ n'o ye Idrissa Sise ale ye kɔrɔfɔta a ko ale nisɔndiyara a kunna wolola Boubacar Sidiki k'a dɔn marakaya ye ko baden a ko k'a dɔn nin ɲangun bɛ min filɛ nin ye n'a bɛ kɛ san o san a ko jɔn ko a la marakaw i k'a dɔn u ka ɲɔgɔn ye kɛnɛ kan u ka kɔrɔlenw ni laadaw min ni min n'o ye ɲɛtaa ye o ka fɔ nka ɲinanda in bilalen bɛ min kan i y'o dɔn wa fara ɲɔgɔn kan an ka kɛ kelen ye min ye cɛw ni musow ye denmisɛn ni maakɔrɔba Gidi Magan Boubacar Sidiki k'a dɔn bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan o de bɛ kɛ sababu ye ɲɛtaa ani yiriwa ka sabati o fana k'i bɔ a la u ka dabali tigɛ fɛɛrɛ ka tigɛ denmisɛn minnu bɛ yen n'u ti cala olu bolo bɛ don cala cogo min na o ka kɛ Boubacar Sidiki k'a dɔn ɲɔgɔn ye misɛnnin olu kɛra i k'a dɔn minnu bɛ tali kɛ ka ɲɛsin i n'a fɔ gɛlɛya misɛnnin minnu bɛ se ka don dugudenw ni ɲɔgɔn cɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ o kɛra sigikafɔ ka se ka kɛ k'o ban Boubacar Sidiki dugu yɛrɛ yiriwali sigikafɔ ka kɛ fo i kana kɛ maa si kɔfɛ i k'a dɔn da donna nin bɛɛ lajɛlen la sɛbɛnnikɛla y'a jira sa k'a fɔ min ye baaraw ye u kɔni u tɛmɛna n'a ye sa a ko kɔni bɛ taa kunjɛ tuma min a kɛra wa i k'a dɔn kunnawolo ye Boubacar Sidiki o de la min ye kɛnɛ bonya ye a tun bɛ musoba min bolo o t'a de ko Fatu Samura ko a ye ko jango a la a ko ale wasara ni nin kɛnɛ lahulata in ye a ka sababu kɛ mun ye min ye Gidi Magankaw ye a ko nin ɲɛnajɛ min ni Gidi Magankaw y'a labɛn u kelen tɛ koyi maa o maa b'a fɔ n tere n'i ye maraka ye diɲɛ fan o fan a k'olu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛnɛ in kan olu bɛɛ lajɛlen ɲɔrɔ b'a la o tuma ɲinanda in ɲɛna cogo min Ala m'a tɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna parrain n'o tun ye Boubacar Galajɔ Kamara ye Boubacar Sidiki o fana ko k'ale nisɔndiyara ale wasara kamaralaka mana wasa kɛnɛ min kan dɔwɛrɛ tɛna kɛ sɔ dun kɔ Boubacar Sidiki a k'i k'a dɔn standu n'o ye soni jɔlen kun don min ye a bɔ seko ni dunko minɛnw ye k'olu jira Boubacar Sidiki k'a dɔn maraka dɔn i y'a dɔn dɔn man deli o ye i k'a dɔn o dɔnw fana kɛra ka taa ɲɛnajɛ wɛrɛw k'olu sigi sen kan min bɛ maraka jamana ko fɔ nin kun ye awa ɲɔgɔn bɛ siɲɛ 4 n'a ye dugawu kɛra sa min kɔni ye siɲɛ 5 n'a ye Ala k'o jira an gɛnɛma na nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le jour kɔnɔ tile karamɔgɔ daba tun kɛra les jours an bɛ u fo ni n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko nouvelle horizon ɲɛtankura nouvelle horizon Demba Konte nin y'a ka fasiri ye ala ye Demba ko wulikajɔ e k'o sabati n tɛ syndicat national des chauffeurs routiers fɛ wa bawo n'i y'a lajɛ Sinakɔri u kɔni kɛn bɛ ka ɲɔgɔn ye ba kɛ ɲɔgɔn ye n sen fɛ sa i b'a ye k'a fɔ ɲɔgɔn ye yɛrɛ baaraw bɛɛ lajɛlen nun donna février kalo tile 8 tɛmɛlen san 2026 a kun ye fɛn min ye o de ye u natɔla u taalen tajiw ta Sedarni bolola chauffeur olu natɔ ka bɔ Senegal yan fan fɛ Diboli o ni Kayi ni ɲɔgɔn cɛ i b'a ye k'a fɔ jatigɛ wale kɛbaaw u nana bin Sedarni ninnu ka tabila caman na chauffeur ta ani kɔ olu kɔni nin tola o ko senfɛ wa min ye Sinakɔri Mali ye ale kɔni kɛn bɛ ka jira k'u ye wulikajɔ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ u ka jɛkulu a kunnafonidila n'o de Abubakar Kulubali ye Kulubali ko min ye wulikajɔ ye o y'o kɛ ka ɲɛsin autorité nationale ni régionale ma
n'o de jamana a marabolo min n'o bɛ Kayi yan fan fɛ ani min yɛrɛ bɛ faaba yɛrɛ camancɛ la yan waasa u ka chauffeur minnu filɛ nin ye ka faatu u ka baara senfɛ u natɔla ni taji ye u bɛ se ka u su bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan cogo min na ka na u sutura i n'a fɔ sariya bolo kɛmɛ k'a laɲini ani diinɛ yɛrɛ kɛmɛ k'a kofɔ cogo min na ko nka i b'a ye k'a fɔ olu ka kulekan a ma mɛn ɲɛmaaw fɛ koyi wa a kɛla sabu ye fana chauffeur caman kɔni y'a jigi sa k'a fɔ n'olu baarakɛɲɔgɔnw n'u kun ka ye ɲɔgɔn o suw ma kɔni ma salo ka bɔ Kayi ni Diboli ni ɲɔgɔn cɛ la k'u sutura i n'a fɔ suturaliko ɲuman kan ka kɛ cogo min na olu fana tɛna don camion ninnu kɔnɔ tugun n'o ye citerne ye k'a fɔ k'u bɛ taa tajiw ta ka na o kan'o kɛ dɛ ayiwa ne ka kuma tɛ dɛ a sɛbɛnlen de don min ye fasirikɛla ye n'o ye Demba Kɔnte ye Demba kɔni y'a jira sa k'a fɔ nin ja ninnu bɛɛ lajɛlen de fɔlɔ la réseaux sociaux sanfɛ n'o tɛ u yɛrɛ y'a jira sa k'a fɔ k'u ye wele bila don kibaru tilamaa caman ma o maa si ma sɔn ni ka taa jɔ u ka kɛnɛ kan k'u ka hamina ni k'a ta k'a jɛnsɛn ɲɛmaaw k'a mɛn waasa u bɛ se ka dɛmɛ don u ma cogo min na bon min ye réseaux sociaux sanfɛla ye i b'a ye k'a fɔ Demba Kɔnte Soir de Bamako to a la ale kɔni ye a fɔ Nouvelle Horizon to a la ale y'a ta ye ka kɛ kunnafoni ye waasa min ye ɲɛmaya bulon ye ka taa se jamana yɛrɛ ɲɛma fɔlɔ ma n'o ye général d'armée Assimi Goïta ye a ka fɛɛrɛ kɛ chauffeur minnu n'olu kɔni natɔla k'u bɛna jamanadenw ɲɛbɔ sira la ka bɛn alamisadonya dɔ ma janvier kalo tile 29 san 2026 Sinakɔrɛ ka maa minnu n'olu kɔni binna ni citerne ye maajuguw ka wulikajɔ juru la u k'u su fara ɲɔgɔn kan ka na u suturaliko ɲuman ta ka ɲɛsin u ma min n'u ka denbayaw hali ni u dusu ma suma a ka se ka dɔ bɔ ɲɛji bɔta la ni ngwe sɛbɛn na salo ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Demba Kɔnte a ka fasiri Bɔkari n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le pays jamana Bɔkari san 12 a bi sɛbɛn a boloko siɲɛ 1600 ani siɲɛ 21 min ye Isa Jigiba nin y'a ka fasiri ye Isa Sako a ko i k'a dɔn tiɲɛ don chauffeur bɛ degun min na a dɔnnen don sabula Kayikaw fɛ yen i k'a dɔn tile fila in na min ye Sema GA o danga n'o ye sɔrɔdasi jɛkuluw ka ɲɛmaaba danga ye a wulila ka taa Kayi Bɔkari ni ka t'i wakili don a Kayi gouverneur min ye général de brigade Élysée Jean Daou Bɔkari sabula a taara fɔ Kayi gouverneur ye degun min bɛ Kayi n'a lamini na i k'a dɔn a dɔnnen don wulikajɔ minnu bolo dalen don Bɔkari n'o ye sɔrɔdasi minɛnkuraw ye sɔrɔdasiw kelen bɛ ka dabalikura min tigɛ ka Kayi lamunumunu hali dimɔgɔ tɛ pan Kayi kunna bilen Bɔkari a ko dabali tigɛlen don a ko ni gouverneur hakili b'a la Kidal san 2023 yenkun ye tan ni bɔnɛ de ye Bɔkari nka an bi donni minɛ ko bi yen lafiyara wa ɲɛsin o de bɛna kɛ Kayi ma kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna sabula u dalen don a la Bamanjuw kelen bɛ ka yenkuw dogo yɔrɔ ye Bɔkari i ka don u bɛn'u bɛɛ lajɛlen sɛkili tɔtɔ a y'a jira gouverneur la k'a fɔ hakiliw ka sigi dabali kuraw tigɛlen don fɛɛrɛ kuraw tigɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye CMGA ye o danga a ko i k'a dɔn baara min n'olu b'a kɛ ɲɛdimi fura don kɔdimi fura tɛ sabula i k'a dɔn Kayi n'a lamini fɛn min kelen bɛ k'u tɔɔrɔ Bamanjɛ kɛwale don Bɔkari dabali caman tigɛra fɛɛrɛ caman tigɛra minɛnkura minnu nana i k'a dɔn a bɛɛ lajɛlen tɛlen don ka taa ye nin kuma in fɔ min ye général de brigade Sumare n'ale ka ye mara kafo ɲɛmaa ye a ko jɔnkwala ale nisɔndiyara nin min kɛlen filɛ nin ye nin min fɔlen filɛ nin ye i k'a dɔn ayiwa Jean Daou fɛ a ko jɔnkwala nin b'a jira k'a fɔ jamana faamaw bi cɛsiri la u ti ɲinɛ Mali dugu si kɔ a janya n'a surunya o tuma Kayikaw i k'a dɔn u fana bɛ dugawu de kɛ min kɔni b'a to sɔrɔdasiw u ka dabalikura ni fɛɛrɛ kura min tigɛlen bɛ Bamanji ni k'u silatunu ka bɔ an ka jamana kɔnɔ u sigilen don n'a ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le pays kɔnɔ jamana le pays an bɛ o fɔ an bɛ taa ji min fɔlɔ an ka Tezara premier min ka segin ka na n bala cogo bɛ di karamɔgɔ dɔ tuma ni n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko le pays jamana le pays kade nin y'aw ka fasiri ye kade ko min ye anw ka centre de formation professionnelle ye i y'a dɔn yamaruya sɛbɛn dɔ bɛ di u ma n'a bɛ wele ko agrément in e ko a tɛ ɲini ka kɛ carte biométrique ɲɔgɔn ye wa n'i y'a ta san 5 o kɔfɛ i bɛ taa a kurakuraya min ye wele o kɔni bila an bɛ centre de formation professionnelle privée bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ k'a to ka agrément kurakuraya san 5 kɔfɛ ka bɛn alamisa ma n'o bɛ bɛn avril kalo nata
taa tile 30 ma san 2026 nɛgɛ kaɲɛ 16 dana gosilen kɔ ni sanga 30 ye ni maa min mi yɛrɛ bila o minan kɔnɔ k'i k'a bila i kunkolo la k'a fɔ ko centre t'i bolo hɔn a t'i bolo bawo n'i ye centre privé de formation professionnelle ninnu lajɛ jɔn ko ala a tɛ dayɛlɛ bɛɛ fo i ka tɛmɛ sira dɔw fɛ o sira ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ministre min ka danganiya kɔnɔ o de ye ministre de l'emploi et de la formation professionnelle ye nka min ye direction de l'emploi et de la formation professionnelle ye ale de ba kɛmɛ k'i wakili don ni agrément ninnu la kurakurayali la centre ɲɛma fɛn fɛn bɛ yen ni kɔrɔfɔ in kɔni n'i y'a sɔrɔ i ka wuli ka taa i ka agrément fali o bɛ kɛ sababu ye i ka bila jamana ka cadre kɔnɔ a n'a ka sariya minɛnw o kɔnɔna na n'i m'o kɛ bɛɛ centre lakɔliso kɔni b'i bolo n'o tɛ kɔni k'a fɔ k'e na ko wɛrɛ sɔrɔ ka bɔ jamana yɔrɔ jamana a t'i lakodɔn nin ŋun sɛbɛn jamana y'a salo ka bɔ le pays kɔnɔ ka di a ka fasiri dun Bwakariki n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le démocrate a bolo ko 340 ani siɲɛ 8 maa min ye nin sɛbɛn Bwakari i k'a dɔn Laasina Sanu ko a ko wulikajɔ ani cɛsiri jamanajɔ la Bwakari k'a dɔn douaniers u bolo bɛ sana sabula douaniers u bɛ wulikajɔ kura min na bi a fanga barika bonyana jango kɔsa in na douaniers u ye don gɛrɛngɛrɛnnen sigi sen kan o ko min ma ko journée internationale du douanier Bwakari fasiriba ko a ko janvier kalo tile 31 san 2026 3h du matin su araba kojo brigade mobile d'intervention n'o ye BMI ye Bamakɔ yan Bwakari k'a dɔn u ye dɔdɔli ma kɛ ni ka taa Banankabugu ka taa u sɔrɔ i k'a dɔn min ye cour suprême yɛrɛ kɔfɛla ye koyi kari belebeleba dɔ u kɛlen bɛ ka duguyɔrɔ caman k'a la Bwakari i k'a dɔn douanier ninnu zɔmi ka jan subaw don o yɔrɔnin bɛɛ kari in kɔni jɔ i k'a dɔn u y'a dɔdɔlima k'a mɔmɔ ka taa sɔrɔ i tulo ma jɔ dɛ détonateur électrique min ye o den 1000 ye la hawla wala quwwata illa billah lazim waati su tɛgɛ mana da nin ka cɛnni bɛ kɛ a dabɔ kun ye olu de ye o détonateur électronique den 1000 Bwakari dama ko ma koyi comprimé den 24 ni 800 min ye tramadol hydrochloride Bwakari i k'a dɔn u nana wulikajɔ bolo da u ye nin bɛɛ lajɛlen minɛ a ma kɛ wɔyɔ ye a ma kɛ ni mankan ye maa minnu yɛrɛ ta don k'u bɛɛ lajɛlen tɛgɛ siri u kɔfɛ janvier kalo tile 26 2026 4h du matin so araba konjo bajiba in sanfɛ brigade fluviale des douanes maliennes Bwakari o fana ye dɔdɔlimali kɛ min ye samayanfan in ye Bwakari i k'a dɔn samayanfan in dɛ ka taa sɔrɔ mobili wulubana dɔ bɛ yen o fana sɔsɔlen don i k'a dɔn sɛ kɛnɛ caman den la sɛ min don fana i k'a dɔn kilogaramu min ye 500 ye Bwakari a nanen don ka bɔ Brésil jamana na a ma yamaruya u bɛn'o fana don dɛmɛ na ka t'o feere an ma Bwakari a ko nin ko in fana kɛra hali sɛ ma bɔ a fa kan Bwakari sɛbɛnnikɛla ko a ko journée internationale de la douane JD Bwakari i k'a dɔn janvier kalo tile 26 tɛmɛnen na Bwakari i k'a dɔn min kɔni ye dabalikuraw ni fɛɛrɛ kura minnu digɛlen du fɛ u y'a dafiɲɛ na o de la u ka ɲɛma kura min bɛ yen n'o inspecteur général Cheikhna Amala Jalo Kayikaw ka Cheikhna Bwakari a y'u fo u bɛ wulikajɔ ni faso baara min na o ni foli ka kan hali bi cɛsiri ka kɛ sabula a ma ban nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le démocrate kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ dɔ tun kɛra le démocrate e k'o tɛ dansigi an ka bi dɔnkibaru waati dafara Burapele n'a jɛɲɔgɔnw la sini ni Ala sɔnna an bɛ ye kɛnɛ ka sɛbɛnkura bɛ bɔ ka n'olu lakali foli ani tanuni an b'o kɛ ka ɲɛsin Awa Jabate an bɛ aw fo ne b'a dɔn mun ye kɛ maa bila ɲɔgɔnna ye pas du tout parce que ne b'i ka fɛnw dɔn tu as vu que moi je n'oublie pas cybercriminalité Maître Awa Jabate minnu y'i kɔ da dɛnɛn na i balimamuso nin y'i dɛmɛ koyi Ala de farali kan o a tɔgɔ Maître Awa Jabate Madame Sanogo i ka foli b'an fɛ yan i ni ce i ye min kɛ a Bwakari ye ka hakili sigi jɔ ko Ala i ni ce ne b'a dɔn kɔni e bɛ taa MCN nɛnɛ siɲɛ kelen fɔ sa ma sigi ten i da bɛ jala la e yɛrɛ ɲuman n'i ye kuma min nɔrɔ i la a bɛ kɛ o tɛ ne kɔni tɛ ne kɔni tɛ baasi tɛ mɛ min f'i ɲɛna n'i welela diɲɛ dogo don mobili wulubana min filɛ i bolo i b'o jɔ mini ka i ka birifiniw don i kɔ a fɔ sa furu la ne bɛ wele n ye wele ko de kɛ Ala b'an kisi Ala kana n da porokoto cybercriminalité kɛ n wele Ala kana n da porokoto abada
Wakari blaju blaga yi hali bi o jaba on nɔfɛ Mali kɔnɔ min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ an ko n'o fɔ a bara ta o don est ce que ne kunnafoni min sɔrɔ a bɛ i n'a fɔ bila mana a bɛ compétition min na sisan o nafolo in a bɛ komi a ka giri dɛ o mana ko défi ye Blanjo blaga yi rappelez n'a yɛlɛla sɔgɔmada la an ye wari min sɔrɔ quart de finale in dɔrɔn a b'o da f'i ye wa bɛrɛ kɔnɔ farikolo ɲɛnajɛ bɛ kɛ ten n'i bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nafolo b'a kɔrɔ i bara ka i den nani sɔgɔmada in na ko o ye l'école jo min ala kana to i ka taa n'a ye centre de formation na a ka balontan dege ayi non ne b'a dɔn sɔrɔsiya de an bɛ kɛ sɔrɔsi an denw kɔni bɛ kɛ sɔrɔsi mɔnɛ b'i ni ka maa fa kana siga ne ka cɛmanin ninnu fo n'a kɛra fitininw ye kɔrɔbalen ninnu b'u doni don o don sartɛrɛn tɛ tɛrɛn ye joliba tɛrɛn CSK dimi bi dagaden ninnu u si ma se k'a kɛ balontan ye fitinin ninnu za ala a ye gɔni de tu ka di u ma ni min ma kɛ balontan ye o ka kɛ gɔni fɔlɔ o don ni min kɔni ma balon ta i ka gɔni fɔ a banna Wakari waati dafara wa